ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sangare Bari, Sangare Bari. An nana so. Ayiwa, a ɲɛna. I tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Saka Baba Sangare ka bɔ Sirakɔrɔ Jidala Kɔlɛ la. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ali bisimila. I dɔlakaw dun, sigiɲɔgɔnw ka kɛnɛ, nkaw bɛɛ. A bɔra kaso, a nana kaso. A nana an ka wajuli la, a diyara an ye. Ala k'a ɲuman na, Ala k'a ɲuman segin, Ala k'an sɔn, ka gɛrɛsɛgɛw foni, Ala ka ɲinifɛnw nɔgɔya, ka ɲinifɛnw kɛ sɔrɔ fɛn, i b'a kanu kosɛbɛ. An y'a kalifa Ala ma, kalifa min di cɛ. Sigi tɔgɔ ka se, o ma mɛn. Ne ta Kulubali. Aminata Kulubali. N bɛ Ali fo, a bɔra ka so, a nana ka so. N b'a ɲini Ala fɛ, a ɲuman nana cogo min na, Ala k'a ɲuman segin ten. Ala k'o kɛ kira bonya kosɔn, sirifu barika, bangebaaw barika, don lahara ma. Tɔgɔ ni jamu? Mamadu Jire. Mamadu. Ka bɔ Ngala Marakabugu la. بسم الله الرحمن الرحيم. Wallahi. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sangare. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaikum salam ta'ala wa barakatuh. Jakite, an bɛ fɔlɔ ka Ala fo, Wallahi. ka Ala barika da, Kosɛbɛ. ka Ala waleɲuman dɔn. Wallahi. Bi ye karidon ye, dimanche don, Wallahi. Nazara kalo tile 19, Sangare. san kalo duurunan, Wallahi. n'o ye Ayidara bange kalo mɛ kalo ye, san 2024. Wallahi. An bɛ Baninko mara la, Ni cɛ. an bɛ Doyila mara la, Wallahi. an bɛ Ngara commune na, an bɛ dugu la min ye Numubugu ye. Wallahi o don. Ngara Numubugu, Naam. yan y'an ka yɔrɔ de ye. Wallahi. San o san an bɛna an ɲɛ da an faw kan yan, Wallahi. ka n'an ɲɛ da an baw kan, Sangare. ka n'an ɲɛ da an balimaw kan Wallahi. ani an kanuɲɔgɔnw. Ɔ ɲinan ta, an y'a boloda ka bɛn bi de ma. Ah o dɔgɔtɔrɔ. Bisimilali wula in na, an b'o kɛnɛ kan yan. Wallahi o don. Fɔlɔ, an bɛ foli ɲɛsin an ka cɛkɔrɔbaw ma, Banci ani a balimaw Wallahi. ani a teriw Sangare. a n'a ka gɛrɛnnadenw. Wallahi. An b'u fo yan, U n'o ka kan. k'u barikada, k'u waleɲuman dɔn. Wallahi. O kɔfɛ, jeunesse min ye baara bila, Naam. k'u yɛrɛ dɔgɔya ka boli motow la an nɔfɛ poussière la, Wallahi. nin sira cɛjugu in na, n'i ye mɔgɔ ye moto kan, i b'a fɔ n'an sera Numubugu la yan Wallahi. ko u bɛna sara ta. Ni U cɛ. tɛna sara ta. Wallahi. Mais dusukun in, fɛn dɔ de y'a sɔrɔ, Sangare. n'o ye Ala ɲɛ siran ye. Wallahi. Ni Ala danaya ye jɔn sɔrɔ, i bɛ fɛn bɛɛ kɛ Ala kama. Ni cɛ. An bɛ jeunesse fo Wallahi. k'a fɔ Numubugu jeunesse ye k'an jigi b'u kan, u k'u jija, k'u cɛsiri, Wallahi. u ka ɲɔgɔn minɛ. Ni cɛ. Ni Ala sɔnna, nin ko in don dɔ, an tɛ ko kɛnɛ in kan yan. Wallahi. Mais u k'u jija dɛ. Ni cɛ. Olu de bɛ se ka ko in kɔrɔta Wallahi. k'a yira bɛɛ la, Sangare. parce que olu de b'an dɔn ka tɛmɛ minnu sigira kan. Wallahi. An bɛ jeunesse fo. O kɔfɛ, k'an balakaw fo yan, Wallahi. u barika da. Sangare. Buguda fɛn o fɛn bɛ Ngara kɔnɔ yan, Kasata Numubugu kɔnɔ yan, Wallahi. an b'u bɛɛ fo. Sangare. O kɔfɛ, Jakite, Naam. an bɛ Abilayi fo, a n'a badenw, Wallahi. a n'a dɔgɔninw, Sangare. k'u fo yan, Wallahi u n'u ka kan. k'a fɔ u k'u jija dɛ. U fa y'u kalifa an na, Wallahi. an ye kalifa minɛ. Sangare. Ko an jigi b'u kan, u k'u cɛsiri. N'u y'a faamu, Naam. don dɔ bɛ se, n'u ko mɔgɔw ma ko anw bɛna buguda la yan, Wallahi. dɔw b'u kale kuranɛ la ko tiɲɛ tɛ. Sangare. Ni cɛ. Mais bi gɛlɛya in, an k'an jija an ka se k'o tɛmɛ ɲɔgɔn fɛ. Wallahi. Bi gɛlɛya in ye mun gɛlɛya ye? Sangare. Ni mɔgɔ o mɔgɔ wulila ni tiɲɛ ye, minnu tɛ tiɲɛ fɛ b'i kɛlɛ. Wallahi. An b'o waati de kɔnɔ. Ni cɛ. Mais o waati kɔnɔna na, aw minnu ye karamɔgɔ balimaw n'a sindiw n'a jɛɲɔgɔnw n'a dɛmɛbaaw ye, Wallahi. a kana kɔfilɛ dɛ. N'a y'a kɔfilɛ, a bɛ bin. O tuma k'a fɔ Abilayi n'a balimaw ɲɛna, u k'u jija k'u cɛsiri, ko an jigi b'u kan an ka dugu dilanli la, an jigi b'u kan. Ayiwa, faw jigi dar'u kan k'u di an ma, u yɛrɛ ka jigiyaw dafa pour que an ka se ka ɲinifɛn sɔrɔ nin yɔrɔ in na yan. An bɛ Yusu fo ka barikada yan, ka waleɲuman dɔn. A ye sɛgɛn min kɛ nin ko in na, ani a bɔra baara la sisan ka baara bila ka moto ta ka boli ka na yan, o tuma nin bɛɛ ye balimaya de ye. An b'a f'u ye k'u k'u jija balimaya in na. Olu de ye kelen ye, olu de bɛ to kelenya la. O tuma u ka ɲɔgɔn minɛ. Jakitew kɔfɛ, délégation sanuman min ye baara bila ka tugu an nɔfɛ tile joli joli, an b'u fo. Surɔ an tun bɛ wajulu la Masigi mara la, dugu la min ye Togo ye. Kununko tilegan fɛ, an bɛ Nɔfura. Kununko su fɛ, an bɛ Nana. O tilegan fɛ, an tun bɛ Wakɔrɔ. O su fɛ, an tun bɛ Ncila. Jakite, ka taa fɔ Bɛlɛkɔ mara la, ka taa fɔ Bila mara la, fɔ Falo mara. Kabi mawuludu kɛra fɔ sisan, don o don kala bɛ yen. An ye banama ninnu bɛɛ kɛ ka na yan. Donc k'a fɔ dɔrɔn, anw ka ɲɛnamaya bila bɛ Ala ko de la. O la, anw donn'i ka so, o b'i ka so saniya. N'anw y'i ka kɔlɔn ji min, i ka kɔlɔn saniyana, parce que Ala b'a dɔn an y'a bɛɛ to Ala kama. Ne ni denmisɛnnin minnu don yan, ninnu ni ninnu ko k'u bɛ ngara ci namara ni janfa ni jɛnɛya la, foyi tɛ se k'a bali. O tuma ne ye cɛw de dilan minnu bɛ se ka diɲɛ ci. Diɲɛ ci bɔra a ma poussière la, n'u ye kɔfuru kɔnɔ maɲumako la, mobili bɛ cun n'u ye f'u bɛ kulo b'i kɔfɛ. Nin bɛɛ bɛ ka kɛ Ala kama. Mobili poussière bɛ ɲini k'u fa, parce que sira ninnu kan, hali n'i ye amɛri bila sira ninnu kan, a bɛ tiɲɛ. Mobili si tɛ se ka sira ninnu boli don o don k'a bɛ to ɲa la. O tuma an yɛrɛ tun bɛ mobili minnu na kunun, olu ni nin tɛ kelen ye. An y'u bɛɛ walo k'u fili ka doni kɔnɔ kun. Ayiwa, n'an yɛrɛ jɔra sisan, n'an ma batiri bɔ a la, a b'a bɛɛ jeni k'a ban. Sira mobili bɛ cunni min kɛ, filiw bɛ maga ɲɔgɔn na, kuma bɛɛ tisi bɛ bɔ, yɔrɔ dɔw bɛ tiɲɛ. Nin bɛɛ bɛ ka kɛ Ala nɔfɛ. O tuma ni jamakulu in ye Ala ka jama de ye, ko an k'an jija. Ni Ala sɔnna, foyi tɛ tiɲɛ. An jigi bɛ jeunesse kan. Délégation min nana, a ye dugawu kɛ dɛ. Aw si ka dugawu tɛ bin, parce que a ye baara bila ka tugu cɛ nɔfɛ min tugura Ala nɔfɛ. O tuma an bɛ dugawu kɛ buguda in ye, ka dugawu kɛ sigi bɛɛ ye, ka dugawu kɛ nabaga bɛɛ ye. Samiyɛ min tɛmɛna, Abilayi ye bonyaba kɛ ani Ngara Numubugu. U taara ni suman caman ye k'a di geribuw ma, k'an ka nin fara balo kan. An b'u fo, u ye koba kɛ. Nin ye koba de ye. Mɔgɔ o mɔgɔ y'a ɲini k'i bɛ fɛn dɔ don anw ka so, i y'a ɲini k'i bɛ silamɛya dɛmɛ. Anw ka ɲɛnamaya bɛɛ bila mɛ nin silamɛya in dɛmɛni kama. Sisan Ayidara denkɛ bɔra an fɛ yen, an ye 12 100 000 de dépenser yen. An sera ka min sɛbɛn, 12 millions 500 mille. Bon, n'i ko i ye dɔ kɛ, e yɛrɛ ye min kɛ, e k'i ta jateminɛ bani. N'i ye 1000 di, walima n'i ye 600 di, n'i ye 2000 di, e k'o bɔ 12 miliyɔn ni kɔ la, i b'a dɔn k'i ma fɛn kɛ o. Mais pour que ka se ka nin baara in ɲɛ an bolo, fɛɛrɛ bɛ se ka tigɛ o. Ni jeunesse ninnu ko k'u b'an fɛ, ni da tɛ, cɛkɔrɔba ninnu ko k'u b'an fɛ, n'a ma kɛ da ye, muso ninnu ko k'u b'an fɛ, n'a ma kɛ da ye, an bɛ dɛsɛ mun na? Karamɔgɔ kelen t'a bɛɛ kɛ o. Mais komi an ka fɛn in yɛrɛ, ne ma d'a la ni da tɛ o, parce que sisan samiya mana ban, anw bɛ dugu minnu kɛ sisan, samiya yɛrɛ bannen sisan, an ye dugu min kɛ sisan, dugu 127, o de ye su in na ye. O bɛɛ ɲɔbɔrɔ kelen yɛrɛ dama ka cɛ dɛmɛ mawuludu la, o tɛ kɛmɛ ni bi kɛmɛ ni ɲɔbɔrɔ kɛmɛ ni kɔ ya. O bɛ se ka dun ka ban an fɛ mawuludu la. Mais i b'a dɔn, dugu dɔw tɛ foyi de kɛ. O tuma k'a fɔ n'a ta kana kɛ kulobɔ ye karamɔgɔ nɔfɛ, a ye baara kɛ dɛ. N'aw ko k'a ka karamɔgɔ ye ne ye, ɔ ne bɛ ka n ka karamɔgɔ minɛ cogo min na aw ɲɛna, ka n ka karamɔgɔ denw minɛ cogo min aw ɲɛna, ɔ ne b'aw bolo cogo min na, a yɛrɛ b'a yɛrɛ dɔn. Aa, ne ye n ka karamɔgɔ minɛ a ɲɛna, hali n'aw ma ne ni Ayidara ye, Ayidara den kɔni a y'o ni ne ye, ɔ n y'o minɛ cogo min, a y'o ye o. Bon, o tuma Ayidara ta ka jugu a den ta ye ne bolo. O tuma n'o ye n ka karamɔgɔ den ye, ɔ aw ka karamɔgɔ ye ne, ne denw ko tɛ fɔlɔ dɛ. Ne yɛrɛ bɛ cogo min na e yɛrɛ bolo, i yɛrɛ b'o dɔn. O tuma an bɛ dugawu kɛ nin kan su in na. Ni sanjiko kɔni ma tiɲɛ, an bɛna baara ci bi. Mais bi wajuli n'a bɛ min kɛ, a b'o kɛ. Wajuli ye kuma sen fila dɔrɔn ye su in na. N bɛna cɛw jogo bɛɛ fɔ su in na, ani musow jogo bɛɛ. Pour que an ka se dilan parce que an yɛrɛ y'a ye diɲɛ gɛlɛya yɛrɛ bɛ cɛ ni musow de la. Ni musow ɲɛna a bɛ nɔgɔya, ni cɛw ɲɛna a bɛ nɔgɔya, ni fa dɔ tiɲɛna a bɛɛ bɛ tiɲɛ fana. Donc kuma su in na an bɛ fɛ ka bɛɛ ka defo fɔ cɛw ni musow. N'o tɛ forodonko ye dɔ kɛra sa o. Forodonna kɔni ye janimɛ den ye, kuma kɔrɔ ye suba janimɛ den, maa fala janimɛ den, bɛɛ bɛ janimɛ kɔnɔ. Ka tɔnkɔnɔ kɛ mɔgɔw kɔnɔ, nin si tɛ silamɛ. Parce que n'i ma nin fɔ sisan, dɔ bɛna fɔ ko aa ko a yɛlɛma ye. N yɛlɛma tɛ dɛ. Forodonna ye janimɛ den, hali sɔrɔ an y'a fɔ tubabu nɔgɔ fɛ. Nanankaw ka dugutigi nana min farala ɲɔgɔn kan ko ka danga kɛ, ko k'a ɲini Ala fɛ ko ka forodonna fa ɲina. Ko ni mɔgɔ mɔgɔ ka foro don, ko ka dugawu de kɛ ko ka sa. O dugawu banna nana. Cɛw cɛya don ɲɛna, samiya tɛ ban k'i to yen. An y'o ko bɛɛ kɛ k'o ban. Ɔ ni dugu min fana fɛ o ka kɛ e fɛ yen. A tɛ kɛ, a tɛna kɛ ten, k'i sigi k'a bɛ kɛ ten. A tɛ kɛ ten dɛ. Caman ko k'a bɛ kɛ, n'an y'o kɛ, a caman fa bɛ sa. Nka caman fa bɛ sa. A bɛ jɛnɛ. Aa nin caman fa bɛ sa dɛ. A kuma an bɛ dugawu kɛ Ala ka hɛrɛ k'an ye. Buguda Ala ka jidi, buguda Ala ka kɔrɔta, Ala ka kisi. Ala ka aa ɲɛna a Ala kana kala. Amin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.